Silama diɲɛ de bɛ worokiya kɔ ko bɛ ne a taga cogo don hali bi ala ka laban kɛ silamɛya ye. Jina ye gawuro kiya, jina
Serba kalau folo de bien o bena workia o trago ka sama ame workia na ka jamangulu bena jenefo o bole ko ame togola shen magofo wallahi ame na son folo mo be ni kene ka bea ka hamfo bina na tekola ne sera workia fa tempo be noya bina na furukula ne sera workia fa na furukula noya bina na kokula akara para koyo akara keka tinga bebe sekole ko baglo barata ewa nyinna ne sera workia fa akamana no sawabula faso jinolo baso jinolo jinan mu jinolo amasa ala de aka tai surane muse de ulena atakote akala yimte wallahi akasa wabule bora nika amejenga maobe na jinfo beyange yange kele ne dimsene ni mwana futi kumana enta de mada bo okama ame kawara fo kawara lasiru fela jinfo akara komin fela jinfo kadu kolotigo fo kadu tigifo kadu limam fo Selama jina de be workia ko bene ataka chogolo wallahi albi anaka Allah bange selama amin merci bebo kumana abe ni saraka go kira ere to wala wallahi rasul to wala mo be suratu jinno ne corona de ne suratu jinno e balo jino be bala minge adawo do fango bala merci beaucoup jurfo You're